belebeleba b'an filɛli kɛ jamu ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛ ka an suit ni wagati in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sɔgɔlen don aw ka télévision mandi de kan n'o ye Mali kunnafoni TV komi aw yɛrɛ b'a kalama don o don an bɛ bɔ ka micro trottoir dɔ kɛ pour que ka aw lanisɔndiya pour que aw ni stress kana ɲɔgɔn ye nka bi an bɔra fɛn min na a affaire a aggravé no ka d'a kan komi aw yɛrɛ b'a kalama bi baramakɛ Mali fan si ka d'a kan syndicat belebeleba mun wele no ko UNTM ni o ye Mali cakɛda bɛɛ ka syndicat ye olu ye grève belebeleba kɛ bi o hokumu kɔnɔ ko an bɛ don Mali kɔnɔ bon sisan an bɛ précisément an bɛ sɛbɛnni kɔrɔ an bɛ na maliyɛnw ɲininka u hakilinata la ka d'a kan an bɛ transition kɔnɔna la ni an bolo ni ko a cɛ man ɲi donc aw k'an sigi tan. Bon, à mon avis, ils ont un peu raison. Mais d'un côté, ils ont un peu tort parce que s'ils font la grève, on sait qu'on a besoin d'eux. Ce serait un grave problème pour le Mali et pour la crise économique. Donc, selon moi, ils devraient arrêter la grève et aider les gens. Ah, je suis épatée. Il y a des gens qui sont morts. Ok, merci. Merci. Bon, c'est pas le moment. Parce que mes périodes, des périodes de transition. Est-ce que les membres de la transition, on le fait, il y a un thème où il fait sabatiwa au TC. Et puis le pays traverse une période très difficile. Aujourd'hui, là où nous sommes, nous n'avons qu'à comprendre qu'on est dans un pays où il n'y a rien. Donc ensemble, on sait qu'à la crise nous connaissons tout maintenant. Quand on solutionne, au lieu d'aller en grève. Ce n'est pas nécessaire d'aller en grève. Avant qu'il parte en grève en période de transition, le temps de Ibeka, pourquoi on va grève là? Si ils s'associaient au M5 RFP, ça a trouvé que la situation était arrangée. Mais Ibeka talent quoi avec la grève là, pourquoi? Moi je ne vois pas la cause. Je ne vois pas la cause. À cause du qu'on est né là. C'est pour toujours mettre le pays en difficulté, en travers les trucs du pays. Ah bon, nous venons faire quoi. Ok, merci. Ouais. Ne fa ni yankuma. Aba. Ere. Ibi sigira famflel ke boy. Ne Segu Traoré, mais mes retraites là, c'est ça, Samaya. Fanyal soro lola. Ne fa komi ere ba kalama baragelo ga syndicat belebeleba mbe wole ko UNTM na be grève la bi an tun bɛ fɛ k'i hakilinata ɲininkali kɛ a ko la. Hakilina min kɔni bɛ ne fɛ n bɛ se yɔrɔ dɔ la n bɛ se ka jalaki di UNTM ma parce que sisan t'u wuli kuma ye mais u ka revendication kɔni tiɲɛ don mais sisan t'u wuli kuma ye nin fɛnɛ kan k'a yira jeune mɔgɔw la comme quoi u fɛnɛ filila n'u fɛnɛ sera ka segin kɔ u ka ɲɔgɔn faamuya ne hakilina ta ye a problème na o de ye. Ok, merci. Pas de quoi. Ne tɔgɔ ye Mutaga n jamu ye Traoré ne ye radio Zahara Samaya o directeur ye ne ye journaliste sportif ye. Oui, effectivement il y'a fɔ cogo min na UNTM ka kɔn bi ɲɛ ni grève daminɛla 0 heure n'o ye 72 heures ye o y'a fɔ a mɛnna ko u bɛna grève kɛ effectivement an y'a ye kɔni u taara grève la hali n'a sɔrɔ kunu syndicat dɔ n'o ye SOMAGEF maaw ye olu y'a yira ko u ka personnel ko grève nin ko olu concerné tɛ ni a ye k'olu bɛ se ka continuer ka na baara kɛ ko fo ni décision wɛrɛ kɔni n'o bɔra sinon ko u ka mɔgɔw kana taa grève la. Bon n tɛna don détail bɛɛ la mais n bɛ min fɔ UNTM maaw ye je pense que jamana bɛ waati min kɔnɔ sisan an bɛɛ b'a dɔn jamana basigi tɛ yen
donc an bɛ wagati min na a tɛ grève wagati la moi n bɛ min ɲini u fɛ u k'a essayer ka grève ninnu ka assurer soi parce que c'est pas facile sisan n filɛ journaux bɛ n bolo n bɛ ka revue de la presse de préparer Gabriel Touré mɔgɔw olu ye grève u y'a a daminɛ ka ban parce que UNTM ils font partie u b'a la ka préavis grève wɛrɛ fɛnɛ ko o fɛnɛ boloda nin kɔfɛ bon moi je pense que an bɛ wagati min na c'est pas facile mais n bɛ min ɲini bandaw a n'a ka maaw fɛ parce que n'i ko ko Mali bi ko bandaw ne kɔni bɛ min ɲini a fɛ a ka transition na pour que a ka lafiya a ka degré dɔ bɔ degré min ni o bɛ grève olu kɔn grève kana kɛ transition kɔnɔna la barisa transition a dabɔra de pour que mɔgɔw ka an ka problème yɔrɔ min na an ka se ka dɔw ɲɛnabɔ mais transition tɛ se ka grève ninnu ɲɛnabɔ an bɛ doléance mun ɲini transition kɔnɔna ni décision taara ni président wɛrɛ nana a décision dɔw bɛ se ka bɔ a ma donc moi je pense que ne kɔni bɛ min ɲini fɛ n'o ye an ka autorité maaw ye bandaw ani jointi mɔgɔw u ka degré dɔ bɔ degré min ni u bɛ grève ni a bɛ kɔn ka mɔgɔw interdit grève nin kɔnɔ u ka transition nin kɔnɔna la déjà c'est 18 mois an ye mois 2 bɔra la ka ban donc pour que u ka se ka baara kɛ sinon c'est pas facile oui o de tun ye ne hakilina ye faamuyali sɔrɔla o la merci beaucoup. Je suis Cheikh Mariko, je suis enseignant, MPC mathématiques, physique, chimie. Je suis à la fois journaliste, donc en même revue de presse. Voilà. Au Tébassier. Bon, il y a un thème qui grève. Bon, déjà, comme il y a préavis blanc maintenant donné, donc nous avons fait ou qui follow. Mais pour moi, il devrait attendre d'abord. Parce que ni bandana ka moko jatemna sisan e ba soro yoro korosele no bolo. Donc u kun ka bandaw lajɛ fɔlɔ ka temps dɔ di u ma donc u ka se ka u hakilinaw lajɛ ka bɛn ni o ye mais olu wulila cogoya min ka se ka wuli o yɔrɔnin kelen ka grève kɛ o yɔrɔnin kelen bon pour moi o de man ɲa dɔɔni donc il devrait attendre quelque temps d'abord jusqu'à ce que bandaw n'a ka mɔgɔw ka se ka ko dɔw sigi sen kan donc ka sɔrɔ ka wuli k'u ka doléance ɲini sinon diyagoya don doléance bɛ ɲini mais est-ce que bandaw n'a ka mɔgɔw bɛna se k'a fana bɛɛ ta ni waati in na wa parce que waati cogo kama donc u kun kan ka avertissement kɛ ka mɛn dɔɔni fɔlɔ ka sɔrɔ ka wuli o kɔni ne hakilina ye. Merci bien. D'accord, basi t'a la. Bon an kɔni ka laɲini ye min ye fanga kura min b'an kunna u k'a lajɛ u ni YNTM mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamuya parce que jamana in bɛ cogo min na sa dɔ de bɛ ka fara gɛlɛya kan n'o tɛ foyi tɛ ka bɔ a la. Bon YNTM mɔgɔw fana k'a lajɛ u ka jisuma k'u koliji la voilà o kɔni de y'an ka laɲini ye n'u sera ka bɛn fɔ la o de ka d'an ye parce que n'o kɛra jamana in bɛ se ka suma tɛ ni bɛɛ ko k'a b'a ka laɲini ɲini nin wagati in na vraiment a tɛna ɲɛ mɔgɔ ninnu bolo voilà o de ye ne ka kuma ye ka las'aw ma. Merci. Ne yɛrɛ fɛ grève kɛkun tɛ nin na bilen parce que jamana bɛ yɔrɔ min na sa jamana bɛ dingɛ kɔnɔ an kan ka duwawu de kɛ Mali bɛ se ka bɔ nin bolo la cogo min na grève ko nin y'a ɲɔngiri dɔ ka bɔ a la k'an tɛ nin t'a solution ye mun kɔni tun bɛ ne fɛ ka fɔ o de ye nin Ala ka jisuma k'a fura ye k'an tɛ grève nin t'a solution ye an tɔ bɛ jigin de sinon an tɛ se ka bɔ. Ok, merci Neba. Inch'Allah k'an bɛn. Bon UNTM ka grève vraiment ne l'a fait la côté quoi surtout jamana bɛ bolo min kan san transition ko na vraiment i kun ka k'i jija a k'i sigi ka fɔ kɛ quoi o kɛ bisa ni grève ninnu quoi vraiment n'a fɔra ko i bɛ ka taa na an ye wagati joli kɛ grève min ɲɔgɔnna ma deli k'a kɛ depuis ka Mali kɛ Mali bon transition fana kɔnɔ n'a fɔra ko gɛlɛya bɛ yen ka tila kana kɛ grève ninnu kɔ tan vraiment o t'a arrangé quoi Mali filɛ position min na sa a t'a arrangé a b'an sigi kɔ quoi ne kɔni ka laɲini hali ba i k'i bolo la i dusu la sigikafɔ de bɛ ko bɛɛ ban hali président bɔlen i mana mɛn a selen nɔ a m'an lamɛn nin sinon n'a y'i sigi k'a fɔ k'a jamana kɔnɔden lamɛn ni Ala sɔnna ma an hakilina bɛ kɛ kelen ne kɔni bɛna fɔ a ye UNTM mɔgɔw a k'i jija a k'i sigi k'a fɔ ni Ala sɔnna ma an ka yɛrɛ bɛn min na Ala ka ɲa ka d'an ma laɲini bɛɛ sabati mais a kɛ sɔn fɔli ma sigikafɔ ma quoi
vraiment o kɔni ka di ne ye kosɛbɛ sinon greffe nin t'an arranger cogo si la awɔ min tun bɛ ne fɛ k'o fɔ n balimamuso o y'o ye. Wa merci beaucoup wa. Bon vraiment i ye ɲininka a diyara n ye a bonyana ma ala k'an hakilinataw kɛ kelen ye ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn hakili ɲuman na. Bon min ye grève ko in ye vraiment a maɲi Mali ma an bɛ dingɛ min kɔnɔ vraiment o tɛ Mali danbe ye fɔlɔ kelen a filanan bon maliyɛn denw tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu fila a sabanan faamaw k'a lajɛ u k'u kɔfilɛ u k'a dɔn k'a fɔ fasodenw jɛra k'u sigi danaya dɔ de kama bon n'u y'a ye vraiment ko dɔw bɛ ka kɛ baarayɔrɔw la vraiment u ka wuli k'u jɔ hali n'u ma kɛ mɔgɔw kama u k'a kɛ ala kama basa ala de y'u dan k'a fɔ k'u bɛ kɛ nin ɲama ye bon n'i kɛra fɛn o fɛn ɲama ye diɲɛ kɔnɔ i k'i sigi a kan ko lahara fana i bɛ to ɲamaya kelen de kan fɔ ala ye bon vraiment an ka si ka laɲini tɛ an ka taa labanko juguya sɔrɔ lahara a ka d'an bɛɛ ye ala y'an bila ka na ɲuman min kama an ka taa o ɲuman kelen fɔ ala ɲɛna lahara vraiment ni an ɲamaw sera k'u hakili to an na k'a dɔn k'a fɔ anw denmisɛnnin minnu ma se ka baara ɲɛnama sɔrɔ bibi na an bɛɛ bɛ degun kɔnɔ an fa n'an baw dalen bɛ so kɔnɔ bon n'a fɔra k'an bɛ bɔ k'an bɛ taa dɔɔni ɲini n'olu bɛ tila tuguni ka na ni nin ko sugu ninnu ye jamana kɔnɔ a bɛ dɔ bɔ jamana barika de la vraiment tiɲɛ yɛrɛ la an ka nisɔndiya tɛ a kɛni a man d'an ye bi a man d'an ye sini u k'a lajɛ u ko u hakiliw fara ɲɔgɔn kan u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen sɔn hakilina kelen na vraiment an ka lajɛ an ka se ka kow dilan ka ɲa n'o kɛra an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la vraiment o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ vraiment Mali faamaw ɲɛna dɔgɔyali tɛ foyi tɛ an faw de don an kɔrɔw don an dɔgɔninw fana b'u la mais an t'o ye quoi min b'i sanfɛ ala yɛrɛ de y'o fɔ ko min b'i sanfɛ kana bila a la n'i bilala la ale ye ala n'i tɛ mais o fana k'a dɔn k'a fɔ ko ala ko ko n'an bilal'u la ko an n'ale ala tɛ bon o fana k'a lajɛ k'an dugumamɔgɔw k'an ko man di ala ye o tɛ dɛ an bɛɛ ka di ala ye mais u k'a lajɛ an ka ala ka sira taama n'an y'o kɛ sisan walahi an bɛ wari ɲini an ka jamana kɔnɔ an b'a dun f'an bɛ dɛsɛ a la walahi an b'a dun yɛrɛ f'an bɛ tila ka ɲɛ waga wari la i m'a faamu vraiment o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ an bɛ dugawu kɛ jamanaden bɛɛ ye gɛlɛya bɛ fɛn fɛn kan tɔɔrɔ bɛ fɛn fɛn kan an k'a sigi ala kun an kana sigi mɔgɔninfin kun minnu fana bɛ sigilen ɲɛmaa la an k'a lajɛ an ka dugawu k'u fana ye u se tɛ koyi mɔgɔ i bɛ fɛn dɔw fɔ k'i to duguma n'i yɛlɛnna i tɛ se k'a bɛɛ kɛ dɛ an kana danga don an kana foyi don n'an ye danga don an b'an yɛrɛ danga an b'an yɛrɛ tɔɲɔ vraiment an k'a lajɛ an ka dugawu k'u ye yarabi ala ka n'u bɛɛ ka hɛrɛ dayɛlɛ ala k'an bɛɛ hakilinaw kɛ kelen ye vraiment o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ vraiment foli diyara n ye ɲininkali diyara n ye i ni baraji merci beaucoup wayi. Bon vraiment grève in kɔni tiɲɛna jamana bɛ lahala min kan ko i n'a fɔ sisan tiɲɛna grève in an ka laɲini tɛ parce que jamana bɛ insécurité la en plus jamana tɛ sen kelen kan kosɛbɛ quoi i n'a fɔ bon an ka nord bɛ bolo la et puis tan Mali yɛrɛ ça ne va pas du tout quoi vraiment ne kɔni hakilina ye vraiment an bɛ waati min na ko sisan grève ko in an ka essayer ka fɛnw sigi sen kelen kan. Bon o de ne ka laɲini k'a fɔ. Ok merci. Ouais, dɛ. Ne ka hakilita ye mun ye nin ko in na n ka miiri la Mali maliyɛnw u k'u miiri parce que gouvernement yɛrɛ kɛlen bɛ ka kow ta cogoya min na a bɛ ka dɔw fisa ni dɔw ye o sababu la bɛɛ kan k'i ka hakɛ ɲini i man kan ka fɛn dɔ di dɔw ma ka dɔw to yen école karamɔgɔw o ye fɛn dɔ di école karamɔgɔw ma o ye fɛn dɔ di tribunal mɔgɔw ma baarakɛla tɔw fana ko u k'olu bɛɛ bila grille salariale kelen na avantage kelen na ne ka miiri la c'est une bonne aubaine a ko ka fisa donc bɛɛ kan k'i ka laɲini ɲini quoi i ka laɲini ye mun ye État kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la mais an bɛ yɔrɔ min na actuellement an bɛ transition de kɔnɔ transition a tɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ transition dabɔra dɔrɔn ka fɛnw sigi sen kan minnu bɛna kɛ faama ye waati min na politiciens n'olu nana a ɲɛ b'olu de bolo
plan bulu de bolo ka se k'a ɲɛnabɔ. Ayiwa an balima cɛnamuso o yɛrɛ bɔra ka maliyɛnw ka kuma lamɛn komi ɲɛfɔ a ye cogo min na an kun y'a daminɛ sɛbɛnni kɔrɔ nka an nana laban samaya ne bolo aw ye faamuyali caman sɔrɔ ka ko la ne bolo tuguni ko nin ye welewelekan na ye k'a lase bɛɛ ma a kɛra jamana mɔgɔ ye o a kɛra hali minnu bɛ baara kɛ o nin ye welewelekan de ye ka lase o bɛɛ ma ka d'a kan jamana tɛ jɔ ni olu tɛ bon an b'a fɔ ko aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ